Komi ne ye Ale wele o n'i mɛnna i ma na ko ni y'ale tile 2 ye k'ale n'i tɛ ka ɲɔgɔn ye. Ale ko tɛ ii oh ne y'ale de fɔ ne kan bɛ Keyita de ma Keyita ni Keyita de kun don n filila ko ale ye. Levier kɛ. Awɔ Levier Levier n bɛ wele ko Levier awɔ. Ne ye Levier wele. Levier ko ko nin y'a 3 heures ye k'e bɔra ale kɛrɛfɛ. Comme nous Fashion, la marque des grands. Siège Niamakoro, non loin de Assakonia. 23 heures moins. Halisa papa mana. Hɛrɛ do kɔni. Jɔn ka wuli tan. Sunɔgɔ yɛrɛ bɛ ka mɔgɔ minɛ. Ye, tɛgɛ ta. Fanga lajɛ tuguni ta. Ii, répondeur direct. Jɔn ka Ali wele ta. Allô Ali, ça va? Kɔri baasi tɛ yen nɔ? Walayi ça va. I ka cɛ ye kibaruya? Unhun. Ah ok, komi n bɛ ka wele n tɛ k'a sɔrɔ. Awɔ n y'a mɛn. K'an bɔ su la. N'Ala sɔnna ma n b'a f'a ɲɛna. Olivier wele ta. Allô Olivier. Ça va, kɔri baasi tɛ yen? Walayi ça va, a kɛra tile 2 ye dɛ. I ka cɛ dun? A ma t'e ka yɔrɔ la? Ah ok, n y'a faamuya. Problème foyi t'a la. Walayi e a bɛ kɛ cogo di? N'Ala sɔnna ma n bɛna taa bɔ i ye. Awɔ, k'an bɛ sɔɔni. K'an bɛ kɛ. Walayi sunɔgɔ bɛ n na o. Amina k'an bɔ su la. Mun b'a la? Ni mun tɛ sɔn k'a fɔ k'a taara sunkurutigɛ la. Fɛn min a bɛ si kɛnɛma bi. Ni m'a ta yɔrɔ fɔ ne ye, walayi a bɛ si kɛnɛma. Jɔn. E lajɛ dugu tilala. Fati. Jɔn de don? Fati, ne de don. Dayɛlɛ. O ma i ma da fɔlɔ de? Han? Ah, i sunɔgɔra siège kɔnɔ yan. Fati, ça va? Ee cɛ, a kɛra sɛgɛn ye. Pardon, ne ni Ali de kun don depuis sɔgɔma. Dugu bɛɛ dun ɲɔgɔn na. U ka yɔrɔ min bɛ tanga la, ee a fa ka foro dɔ bɛ yen nɔ. Ɔ n ka cɛ olu bɛɛ nin tɛ ko la. K'u b'a fɛ ka fara fara ka foro in tila u ni ɲɔgɔn cɛ. Ɔ donc an bɛnna la, ne ko n ka hali n'a kɛra yɔrɔnin ye a k'o di ne ma. A yɛrɛ t'a la. Ɔ ne yɛrɛ fana ko an b'o fara an ka fɛnw kan, an ka sow kan. Ɔ I terikɛ Ali kelen kelen walima Ali tɔgɔ ye 2 de ye? Ale tɔgɔ ye 2 de ya? Ko n terikɛ Ali. Ali ma bɔ hali kunun ka kunnasini da Ali ma bɔ yan nɔ. Komi ne ye Ali wele o. N'i mɛnna i ma na ko n'i y'ale tile 2 ye k'ale n'i tɛ ka ɲɔgɔn ye. Ali ko tɛ? Ii. Oh, ne ye Ali de fɔ. Ne kan bɛ Keyita de ma. Burama Keyita. Ni Keyita de kun don. N filila ko ale ye. Levier kɛ? Awɔ, Levier, Levier. N bɛ wele ko Levier, awɔ. Ne ye Levier wele. Levier ko ko nin y'a 3 heures ye k'e bɔra ale kɛrɛfɛ. E bɛ ka ne surveiller de yan. Donc e bɛ ka, c'est à dire i bɛ ka n jateminɛ ni ka surveiller k'a kɛ weleweleliw ni fɛnw ye n kɔfɛ quoi. Nin ye mun ko ye? Donc e bɛ ka ne surveiller de, ne den de yan. Ne bɛ surveiller, ne bɛ jɔn surveiller? T'i bolo da i kunkolo la dɔɔni sa. Yɔrɔ ne ye kankari di ɲɛna i ka ko ninnu na. N'a fɔra kuma bɛɛ. Dugu tilala kuma caman de bɛ E de bɛ minɛ infraction na. A tɛ jɔ i la, a n'a nkalontigɛ. N'a fɔra k'e ye cɛkɔrɔbatɔ de ye o ye, i bɛ kalabanciya la, sabali sa. Donc a fɔra de ko heure de bɛ dutigi la a ka don a ka so heure la wa? Awɔ. Sariya la, heure de bɛ dutigi la a ka don a ka so. Kana n contrôler o man di n ye. Kana n contrôler. N kɔni bɛ min f'i ɲɛna. Walahi bolo b'i kunkolo la dɔɔni. Mɔgɔ i tɛ nɛni ko dɔ la, i tɛ bugɔ ko dɔ la, nka i b'i hakili jagabɔ. N'a fɔra e de bɛ bɔ ka taa yaala, ne kelen de bɛ so in kɔnɔ yan. Fɛn bɛ se ka ne sɔrɔ e kɔfɛ, e b'a dɔn wa? Yɔrɔ kuma muguba ninnu de ka di. Et puis bɔli tɛ y'a la kojugu ye, a bɛ bɔ k'a ka téléphone faga. N y'a f'i ye, i b'a wele e répondeur. Kuma muguba in dabila. Kuma muguba in dabila. E de ye o ye miya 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 miya, i bɛ kuma muguba la, i bɛ ne de da kan kuma bɛɛ ka nakari manamanakan fɔ la. N y'a f'i ye, n ye kankari d'i ye. Ne y'a mɛn o, ne tɛna na foyi wɛrɛ f'i ye. Baasi tɛ. Komi ne de b'e la ka di, sɔn t'e la o tɛ. Sɔn foyi t'e la, sɔntigi ye ne de. Nka n kɔni tɛ dɔwɛrɛ kɔni f'i ɲɛna, sabali. Sabali kɔrɔ ka di dɛ. N'a fɔra mɔgɔ ma ko sabali, sabali. I bɛ wele wagati min, o de y'i laminɛli ko kuma ye. N'o tɛmɛna, n'i ye laminɛli kɛ o kɔfɛ, walahi i b'i yɛrɛ jaabi. E bolo k'e ta bɛ digi ne la, walahi e ta in tɛ digi ne la, wa a tɛ foyi kɛ ne la. Ne b'i yɛrɛ de ye, n'i y'a mɛn o, i kungo don, n'i m'a mɛn fɛnɛ, i kungo don. I ka dumuni sigilen filɛ ta kan, firigo sanfɛ. N'i tilala i bɛ dumuni kɛ, ne bɛ taa n da ka bɔ su la. Mɔgɔ tɔɔrɔ wa ye. N'o bɛɛ ye kuma caman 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 caman. Ale yɛrɛ fɛnɛ ni buran, ne yɛrɛ t'a dɔn ninnu bɛ kɛ mun den modèle ye quoi. Aw tɛ se k'a fɔ muso mana wuli k'a fɔ k'u bɛ ka mɔgɔ sɛgɛsɛgɛ a kɔfɛ dɛ. Aw gere jiw ye, a bɛ mɔgɔ ka fɛnw tiɲɛ na. Siɲɛ wɛrɛ bɛ yen o. F'aw dɔ fɛnɛ muso k'an wele. I tɛ se ka mɔgɔ ko dogo hali dɔɔni fitinin. U bɛ wele dɔrɔn, u bɛ nafigiya de kɛ ka mɔgɔ ka affaire tiɲɛ. Home Fashion, la marque des grands. Siège Niamakoro, non loin de Assakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw, aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na, awɔ 100% coton, a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la. An sigilen don Bamakɔ suguba kɔnɔ, énergie kɛrɛfɛ, immeuble Malisen Para. An ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye, n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la, ayiwa a ye boli joona ka na an ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ.